Fejuru be ambe jakte bolo eni ne e kunafuni akeme ka da sabe koro sonson minyi politiki kuma aramadenya kuma jamana yɛrɛ bɛ timi tɔngɔ mun na bɔgɔ tarawele an bɛna n da don la ni ko bɛnɛgɛmɔ nka min ye sɛbɛnnikɛlaw ye bɔgɔ e san yɛlɛma o san yɛlɛma u bɛ taa sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la baara diya ni baara timiya yɛrɛ kama bɔgɔ ale ni baara in ka di an ye sabu maa minnu b'u sigi k'an lamɛn yasaw kana to ɲɛnafi la an y'an jilaja ni ka baara boloda n'o tɛ journal 4 de bɔra bi bɔgɔ tarawele o kuma o b'a jira k'a fɔ dɔɔni dɔɔni bɛ ka bɔ a la nka fɛn o fɛn kɔni ye kunnafoni ko ye bɔgɔ ni sɛbɛnni kɔni kɛra an b'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni kana n da don a la jan ko arajo minnu ni lamɛnbaa minnu kɛmɛ k'u wakili d'an kan mun kana se ka fɔ u jigiya kɔ e ko cogo di k'a fɔ Amedi ye k'a ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ o bɛ bɛn ko turabilen mana maa min fa faga n'i ye tonkunbilen ye i bɛ siran ne ye tiɲɛ ye ne ko bala cogo bɛ ten Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don l'indicateur du renouveau fasiriba n'o ye Bala Soumaïla Tarawele a ko honorable député Soumaïla Cissé Bɔkari Tarawele faso maliden a ye diɲɛ to a ko juma tɛmɛnen min ye Soumaïla Noël don yɛrɛ décembre kalo tile 25 Bɔkari Tarawele Soumaïla Cissé URD ale ɲɛmaa fasiriba ko Soumaïla kelen ka diɲɛ to min ye ɲɛji musomuso Bɔkari tigɛma don la balimaw parti o tɔndenw ni ka taa bila faso malidenw na jamana in kɔnɔ jamana in kɔfɛ Bɔkari Tarawele kasiba o de cayara kosɛbɛ n'i y'a lajɛ Soumaïla maa kun don kalalikɛla don politiki maa kun don jamana in kanu mun kun b'a dusukun na fasiriba ko siga kɔni tɛ min na san 2022 a ko jamana masakɛ kalafili mun kan ka boloda ko Soumaïla kun bɛ sɔn ka kɛ garisigɛ dumatigi fasiriba ko nka Ala ma sɔn o ma a ko Ala mana ko kɛ o de kaɲi fasiriba URD o ɲɛmaaba don URD ale ye politiki tɔnbelebeleba ye min tun bɛ Ngwara da la fasiriba ko Soumaïla a kelen kɔ ka diɲɛ to min ye an ka jamana ye u kana bɔ ni k'u ka duwawu don n'u ka bonyamasegin wari ni k'o ta ka Soumaïla sɛgɛrɛ ni k'a ka denbaya sɛgɛrɛ fari an ka wele min ye premier ministre kura ye Modibo Sidibe Bɔkari Tarawele ale y'a jira k'a fɔ ko maaba tar'i da a ko nin cɛba in Bɔkari Tarawele ko faso kanu tun b'a dusukun na wa jamana in ka bɔ nɔgɔ la ko dabali n'o fɛɛrɛ caman tun b'a bolo o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye MPR ye o ɲɛmaa fana y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔni ale bololankolonna cɛ belebeleba dɔ la cɛ belebeleba mun n'a kun bɛna a ka seko n'a ka dɔnko jira malidenw na wa Mali fana ka kɛ jamana sankɔrɔ talen ko dabali fana tun b'a bolo Senedi faso yiriwatɔn o ɲɛmaaba n'o ye Maître Muntaka Tali ye Bɔkari Tarawele o y'a jira k'a fɔ ko Mali tɛ ban nin nimisa in kɔnɔna la sabu min kɔni ye Mali ka cɛba dɔ kɔni ko tar'i da min ye jiriba dɔ binna vraiment tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye FSD ye Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ o tɔndenw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ min ye olu ka dankɔrɔba tar'i da sabu Soumaïla URD ɲɛmaa don URD ale kɔni tun kan bɛ ka politiki tɔnbolo sigi n'o ye Front pour la sauvegarde de la démocratie FSD o ɲɛmaa ba kun don o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ min ye ɲɛfungekaw ye olu bɛ ɲɛji muso na olu y'a jira k'a fɔ kabini sanga kɔni lasera ko Soumaïla diɲɛ to Soumaïla bangedugu n'o ye ɲɛfunge Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la wari k'a kɛra sogokan ni yenkaw bolo cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen kɔni bolo de kun ni ka woronto caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko kuma min bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ fasiriba ko saya nkalon kɔni ko tɛ o tigɛ man di fasiriba ko n'i y'a lajɛ Bɔkari Tarawele min kɔni ye Soumaïla Cissé a kun bɛ banmanci dɔw bolo o banmanci ninnu u ye Soumaïla minɛ kalo 6 o kalo 6 kɔnɔ Soumaïla kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ boloda ni ka tiga di ɲɔgɔnmaw kɛ yaasa Soumaïla bɛ se ka wugɔ bɛ cogo min na a ɲuman bɛ se ka se anw yɛrɛ ma yan Bɔkari Tarawele Ala y'a kɛ o kɛra min ye kalo 3 tɛmɛnen kɔ Soumaïla kɔni bilala a bilala don min na k'a daminɛ Pankuru Jigikɛnɛ Modibo Keyita ka taa bila a ka so Badalabugu ni ka taa masakɛbulon la Bɔkari Tarawele a don in kama i b'a fɔ ko Bamakɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bolo furancɛ Ala ni nisɔndiya ni muguri Mali président kura Soumaïla Cissé a bɔra bolo la min ye Mali président kura nata Soumaïla Cissé an y'a ɲuman sɔrɔ Bɔkari Tarawele o de tɛgɛrɛ fɔ n'o nisɔndiya kun bɛ yen min ye kalo 3 tɛmɛnen kɔ Bɔkari ko Soumaïla kɔni a tilala na fasiriba ko Soumaïla Cissé a fatura juma tɛmɛnen ye a ko ni Ala ni kira sɔnna ma alamisa don n'o ye sinikɛnɛ ye décembre kalo tile 31 nɛgɛ kaɲa 10 Bamakɔ Pankuru Jigikɛnɛ na Soumaïla su o bɛ na ni su nana o dugusɛjɛ juma n'o bɛ bɛn janvier kalo o tile gale ma o tuma min ye Soumaïla a bɛ ta ni ka taa bila ka dayɔrɔ laban kɔnɔna la min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fɛ sabu su a bɛ jamana o ka dangana kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Bala Soumaïla Tarawele ale ka sɛbɛnni don Bala Soumaïla Tarawele an b'a fɔ Bɔ Jabate an bɛ dugawu don de kɛ hali Busa ni cɛba in Ala ka dugu suma a
kɔrɔ a taara ka si min to ala k'o kalifa a denw na min ye du barika ye ala kan'o ta a fɛ ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o b'a wele ko lɛndepana i ye Sumayila ta in fɔ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ n'a bɛna tu maa min fana to a la n'o ye Burundi jamanakuntigi kɔrɔ ye ale fana a danyana a jira la k'a fɔ min ye diɲɛ laban bana ye k'o de kɛra a sababu ye bawo bana ko a daminɛna faso Maliba kɔnɔna na yan maaw kamana gale n'o y'a kɛrɛfɛmaw ye olu kɔni y'a don pankuru kɔnɔ ni ka Faransi faaba ni ka o sɛgɛrɛ maa kofɔlen Pierre Buyoya a ci tun bɛ san 71 bɔɲɔgɔnko la wa a tun bɛ jɛkulu fana ɲɛmaaya la n'o de ye Nations Unies n'o ye Jɛnsililani tɔnba ka ci bolofara dɔ ye n'o o kɔni a y'o jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka timɛ ka se a hakɛ la wa min ye farafinna keleya tɔnba ka jɛkulu fana o fana ɲɛmaaya kɔni ta bɛ ka kalifa a la n'o ye Misayɛli maa kofɔlen a ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen a nafuradama kana bugɔ a fatuli don na a ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka nimisi wasa se Malidenw kelenna bɛɛ lajɛlen ma Pierre Buyoya a kun jira la k'a fɔ k'a nata sutara a fa jamana kan n'o ye Burundi ye nka kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ yanni a yɛrɛ ka walan sɛmɛ ko bana ka tila ka don o ko juru la i b'a ye k'a fɔ maa kofɔlen a kun jira la k'a fɔ ko k'a to Burundi jamanakuntigiya la ko kɔrɔfɔ dɔw kun wulila a nɔfɛ o kɔrɔfɔ a ye wale dɔw kɛ o wale o kiiriw de bɔla ka kɛ hali n'a sɔrɔla a yɛrɛ kun tɛ kiiri bulon o kɔnɔna na a donni kama a jira la k'a fɔ k'a n'a si kaso ni ka o kɛ o kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ Pierre Buyoya ale fana y'a jira k'a fɔ a bɛ jɛkulu min ɲɛmaaya la farafinna keleya tɔnba to a la n'o ye Misayɛli ye k'a na wala sɛmɛ ni ka taa yɛrɛ lajɛya o lajɛyali walan sɛmɛ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ bana in kɔni de balila kana don a ko kɔrɔla la ni ka se ka a ka kɛnɛya ni ka dankari kɛ a la a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye bawo a fatula alamisa dɔ sufɛ ka dugu jɛ juma na Faransi faaba kɔnɔna na n'o ye Paris ye k'a yɛrɛ si ye n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ka si to san 71 bɔɲɔgɔnko la nka kɔ min kun ye kununko ye n'o bɛnna ntɛnɛn ma anw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma n'o ye Bandaw ye a n'a ka gouvernement o kɔni ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ Pierre Buyoya laɲini minnu n'o kun kɛn bɛ k'a fɔ ko a su nata don a fa jamana kan n'o ye Burundi ye ko o bɔla a ma min ye a ka janajaw ye k'o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ni ka kɛ anw ka faso Maliba kɔnɔna na min ye ala deli belebele n'o bɛ Mɛsi ko fɔ ka se kɛ tasibila ye ka ɲɛsin a ma dugu bɛ se ka suma a kɔrɔ cogo min na o baaraw ko o na bolo da an ka Tuwamuru ka misiri belebele kɔnɔna na n'o ye Grande Cathédrale de Bamako ye wa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an ka Tuwamuru ka kaburudo min n'o filɛ nin ye Bamakɔ kura o kɔni ko a ka sutaralu baara yɔrɔ fin farafinna ka ɲɛ t'a la Boubacar Traoré an ta o laban ye boli ye l'indépendant fasiriba n'o ye Sori Ibrahima Kulubali l'indépendant kɔnɔ Boubacar a fana kɛn bɛ ka sɛbɛnni kɛ a y'a yira k'a fɔ hali bi an ka to sira tɔw guwan Boubacar Traoré jua kun tɛmɛnen maa 7 min ni sécurité d'état ye wele bila u ma Boubacar Traoré maa 7 la ko maa 6 olu kɔni taara ni ka taa n'olu ye k'an na k'olu di gendarme ma fasiriba ko Boubacar a ko min ye Mamadu Kasoke n'ale ye commune 3nan o procureur ba ale kɔni u bilala ale ka bolo kɔnɔna la sabu ko jamana kɔni ye fɛn dɔ jateminɛ nɔfɛ ni ka jalaki ta k'u sɛgɛrɛ jamana bilisa ɲagamini jamana min kɔni ka fɔɲɔgɔnko don fanga kɔrɔla la Boubacar Traoré ko kasa yera u nɔfɛ u bɛ minɛ tuma min na Boubacar Traoré kunnafoni foyi ma sɔrɔ u minɛlikun na nka min kɔni ye ni maa 7 ye kumakan min tilala ka bɔ u minɛlen kɔfɛ o de ye o kuma k'u bɛ fɛ ka fanga senkɔrɔma yuguba fasiriba ko a ko min ye sécurité d'état ye ale kɔni ye jɛrɛjɛkulu ye min sigilen bɛ basigi kɔnɔna la jamana kɔnɔna la maa o maa ko de bɛ fɛ ka dankari kɛ min ye fanga la Boubacar Traoré ni ka se k'o kunbɛn walima ni k'olu minɛ k'u di kiiritigɛlaw ma fasiriba ko maa 7 la Boubacar min kɔni ye maa 6 ye o taara ni ka taa n'o ye Mamadu Kasoke ale ka cakɛyɔrɔ la n'o ye commune 3 o tribunal ye fasiriba ko Mamadu Kasoke ale ye tɛgɛ nɔbila dɔ kɛ ni ka kankɔrɔ ta k'a yira k'a fɔ maa minnu bilala ale ka bolo kɔnɔna la o kuma tɛgɛ nɔbila in yɛrɛ kɛra min ye kalo tile 27 kari tɛmɛnen ye a yirala diɲɛma la kunu kalo tile 28 Boubacar Traoré tɛgɛ nɔbila in bɛ mun fɔ a ko min ye jamana ɲɛmaw ye jango kɛrɛnkɛrɛn la jɛrɛjɛkulu min sigilen bɛ basigi kɔnɔna la ni ka jamana kunnafoni k'a dɔdɔlima n'o ye sécurité d'état ye ko olu kɔni ye maa minnu minɛ k'a bila ale ka bolo kan Boubacar Traoré k'a yirala k'a fɔ jateminɛ ka fanga senkɔrɔma cɛ Boubacar Traoré o kuma ko baara tan bɛ k'a di ale ma baara min di bɛ ale ma o kuma
jalaki mun tun bɛ k'u sɛgɛrɛ baara daminɛ la ale k'a ko sɛgɛsɛgɛ ni k'a tiɲɛ n'a nkalon dɔn ale k'a dɔn o tuma baara in a kɛra ka da fɛn minnu kan Bokari Tarawele ni min kora k'i jɛ o bɛ bila ni ka taa ka denbaya kɔnɔna la ni maa min ma ko k'a jɛ o tuma ko bɛ to hali bi kiiritigɛlaw ka bolo kɔnɔna la fɛn mun kan ka ko la jamana fɛ ko na bolo da Mamadu Kasoke a y'a yira k'a fɔ maa 7 la maa 6 min bɛ ale ka bolo kɔnɔna la a y'i da don o tɔgɔ la n'o ye Mamadu Kone trésorier et payeur général do Vital Robert Diop ale est directeur général de la société PMI Mali Suleiman Kansai receveur général du district Sekou Traoré secrétaire général de la présidence de la République Mohamed Bachili alias Ras Bacha chroniqueur radio Agibou Makitala directeur général adjoint de l'AGFO Bokari Tarawele ko ne kɔni taara ni ka di Mamadu Kasoke ma wa siga ka maa bɛ siga ha bawo ninnu fɛn tɔgɔ fɔlen filɛ nin o bɛ jɛkulu minnu kunna wariba kule de bɛ yen i ko ten Bokari Tarawele sɛbɛnnikɛla ka kuma n'o ye Sori Ibrahima Kulubali ye a ko ni maa 6 kɔni Bokari u bɛ ka un gendarme mɔgɔw ka bolo kɔnɔna la Bokari Tarawele ale ni min ye Mamadu Kasoke n'ale commune 3 procureur ba ye a ko maa 1 min bɛ yen Bokari n'o kɔni samana ka bɔ maa 7 cɛ la i b'a ye k'a fɔ o de ye directeur général de l'AGFO n'o ye Suhabu Kulubali Bokari Tarawele ko ale kɔni bilala ale ka taa ka so Fasiriba ko ale kɔni bilala ka taa ka so a na kɛ n'ale kɔni jabajɛra nin ko in na fɔlɔ sabu maa 7 minɛna ɲɔgɔn fɛ maa 6 bɛ bolola maa 1 taara so Fasiriba ko a ko min ye adamadenya hakɛ tɔbɔtɔli ye Bokari Tarawele bɛɛ lajɛlen ka se ka minɛ bolo kelen na dangari kana kɛ maa si kan k'i bɛ kasobon kɔnɔna la min ye MDH ye ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ a taara ni maa 6 dengu kan kɔnɔna la n'a sɔrɔ o tɛ bolojugu kɔnɔna la sabu Bokari Tarawele minɛli mana bolo da cogo o cogo maninfin a kan ka magoto hakɛ kɔnɔna la siyɔrɔ ɲuman Bokari ni ka taa bila ka dunfɛnw na ale ni tɔɔrɔ man ka ta ka da kan min bɛ a ni tɔɔrɔ kosɛbɛ Fasiriba ko Bokari Tarawele min ye MDH a y'o wuli ka jɔ kɛ ka taa lajɛ Bokari Tarawele k'a ma fɔ a jigi kɔ sabu a taara sɔrɔ u bɛ minɛ bolo cogo ɲuman na nka k'u ye kangari belebeleba da fo ka taa fɔ ko nin ko in kɔni jala tigɛra fanga fɛ Bokari Tarawele min ye jalakibaatɔw ye walima maa minnu bɛ n'olu kora k'u jɛ k'u hɔrɔnya ka t'u ka denbaya la MDH maaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni na to k'u lajɛ Bokari Tarawele fo ka taa fɔ sa ko baara kɔni a kɛra sariya kɔnɔna la n'o ye diɲɛ selikɛnɛni bɛɛ lajɛlen ka sariyaba ye Bokari Tarawele maninfin mana minɛ togo togo fanga fɛ tɔɔrɔ jugu dɔ bɛ yen k'o kana da tigi kan Fasiriba ko a ko nin maa 6 min bɛ bolo la Bokari Tarawele ko n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ni jamana premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen k'u ye jɛɲɔgɔn ye n'o ye Dr Boubou Cissé ye Fasiriba ko min ye sécurité d'État Bokari Tarawele k'u delila ka taa Boubou ka so kɔni k'a larawuli k'a lajɛ a kɛra Boubou kɔfɛ o tuma min kɔni yɔrɔ caman u y'o bilisa ɲagami Bokari ni ka so minɛn kɔni ta k'u turu kun kan ni ka taa n'u yɛrɛ ye e ko kɔsa in na yanni ka tɛmɛ Boubou Cissé o waleya min bɔlen ni datula la a kɔni a taara jalakili sɛbɛn dɔw ka ɲɛsin karisa ma nanzara kan fɔlɔw ma minalew sori da sera ma Fasiriba ko Bokari Tarawele o min kɛra Boubou ka sokɔnɔna la n'a y'a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ a nisɔngoyara Boubou ale kɔni ye plainte kɔni ta Bokari ni k'o lase maa minnu kɛra sababu ye ka nin tɔɔrɔ jugu ta k'ale ka sokɔnɔna sɛgɛrɛ ka tila k'a yɛrɛ ko k'a jɛ ko nin ko in na k'ale jabajɛlen don kosɛbɛ a ma maa ci a da tɛ fitinɛna a da tɛ bisi basala jamana kɔnɔna la o tuma ko t'ale ka baara ye ni ka jamana ɲagami ko tɛ maliden si ka hɛrɛ ye an bɛ don min na ko bi o tuma ale tɔgɔ min b'o la ko k'a tɔgɔ ko ka bɔ nin ko in na Fasiriba ko maa minnu bɛ bolo la ko nin bɛɛ lajɛlen ni Boubou ye jɛɲɔgɔnma ye o tuma min kɔni ye an bɛ don min na ko bi Mamadu Kasoke Bokari Tarawele ni maa 6 b'a ka bolo kɔnɔna la a ko in a bɛna kun cɛ waati jumɛn kɔnɔ ni ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ di ka nkalonitigi ka nkalon d'a ma a ko o ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni filanin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate namu ko tɛ tɛgɛ bila k'i sɔn o tɛ maɲumanya ye kunkolo 2 banfila 1 fiyewu kunkolo banfila laban o bɛ fara hali ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko reporter Jango Kulubali nin ye a ka fasiri ye Jango ko min ye yirimajɔ ye sigida 6nan ani Jelibugu sigida fɔlɔ kɔnɔna na e ko min ye anw ka jɛkulu min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsin bɛ wulikajɔ min ni a kɔni ɲɛnaminifɛnw o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana seleke naani kɔnɔna na cogo
min na n'o ye office central de lutte contre les stupéfiants o kɔni a bɛ wuli ka jɔ la a ka wuli ka jɔ fana i b'a ye k'a fɔ e ko jaabi ɲuman o fana bɔla a la koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye décembre kalo ye tile 15 tɛmɛlen ye san 2020 nɛgɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 waati i b'a ye k'a fɔ u k'u ye tɛgɛ da maa dɔ kan o maa in o fana sɔrɔla cogo jumɛn na min ye yirimajɔ kɔnɔna ye k'u ye cocaïne n'o ye drogue juguba in ye o yela dɔ de bolo n'a bɛ k'i kun jani a ye a bɛ ka i yɛrɛ bɔ i cogo la fɛn in n'i y'a ta ka ban i t'i fatwa dɔn i t'i batwa dɔn kuma tɛ maanifinya e bɛ bɔ o kɔnɔ pewu maa kofɔlen in tɛgɛ dalen kɔ a kan o ye sɛgɛsɛgɛli busamisɛn ta ni ka gan a la i b'a ye k'a fɔ a y'i da tu maa dɔ tɔgɔ la n'o de ye Cheick Diallo ye fulakɛ o kɔni a tɛgɛ fɔlen kɔ nin jɛkulu maaw fɛ o kɔni o ye sɛgɛsɛgɛli boloda o ye zolen ta ka ɲɛsin a jabala ma sɛgɛsɛgɛliw taara wolo fɛn min na o kɔni taara tɛgɛ da kan ka taa a minɛ ŋwɛ fo a sidila sanfɛ maa kofɔlen o y'a ka sokɔnɔna ani k'o fana larawe i y'a ta k'a lajɛ sokɔnɔna larawele kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye cocaïne gramme 10 ye o yela a bolo o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye hasisi ye n'o ye joint ye o gramme 36 a n'a kunkanfɛn 68 o fana yela a bolo wa o tɛmɛlen kɔ fana a bɛ n'a fɔ ale kɔni kun kɛlen bɛ ka cocaïne dilan mansiw a matériel o fana o bɛɛ lajɛlen yela a jabala la o fana welelen kɔ n'o ye Cheick Diallo ye fulakɛ a welelen kɔ ka taa ɲininkali busamisɛn gan a la i b'a ye k'a fɔ a ye maa dɔ fana a da polokotola ni ka se o tɔgɔ ma n'o de ye Usumani Jaki Jara ye bamankɛ o fana sɛgɛsɛgɛliw ta la k'o fana sɛgɛrɛ o minɛlen kɔ k'o dɔ bɛrɛ la o fana ale fana kumana a jarala k'a fɔ min ye Usumani Jaki Jara ye ale de ye Cheick Diallo o min ye cocaïne dilanbaa ye dɛ ale de y'o ka grossiste Usumani Jaki Jara ale kɔni tɛgɛ dalen kɔ a kan a kumalen kɔ a y'a jira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye k'olu bɛɛ lajɛlen kɔsɛbɛ bɛ maa min na k'o ye Nigeria ka den ye o de ye Akpachobi n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ wa k'a kun b'a la ka ɲini nin cakɛda in ɲɛmaaw fɛ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ kalo 8 bɔɲɔgɔnko sɛgɛsɛgɛliw t'a mɛn ka ɲɛsin a ma a b'a la ka ɲini a tɛ ka ye da tulen kɔ a tɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ a bɛ wo min na o kɔni kɛn bɛ ka zole kɔni da a bɛ se ka minɛ cogo min na min ye nin jɛkulu ye n'o ye office central des stupéfiants ye a jirala k'a fɔ min ye sigida 6nan ye yirimajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa se sigida fɔlɔ kɔnɔna ma n'o ye Jelibugu ye ani ni maa fila fɔlɔ min n'o ye Cheick Diallo ani Usumani Jaki Jara ye olu kɔni fana kɔsɛbɛ bɛ maa min na n'o ye Nigeria ka in ye n'o ye Akpachobi ye o kɔni ko a bɛ wuli ka jɔ la wa a kun dogo bɛ yɔrɔ min na o de hippodrome 2 ye sigida 2nan kɔnɔna na wa maa kofɔlen e ko tɛgɛ ma da a kan wa maa tɛgɛ dalen kɔ a kan ɲininkaliw kɔni bɛ bolo la ɲininkaliw t'an bɛ ka ɲɛsin o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma mun ye aw bila nin baara in na aw bɛ nin baara in na a bɛ ɲini ka waati joli bɔ wa n'o bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'o lakodɔn o kan ka bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan o ni ɲɛgili min ka kan o bere o ka taa ni ka yanga o kuncɛ ma nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ reporter kɔnɔ Jango Kulibali ale ka fasiri don natabasiw n'i b'a ɲini bɛɛ o bɛ sɔrɔ nafolotigi de ka da la ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Traoré ne bɛ n tigɛ dɔn le flagrant ba n'o ye MT Boubacar Traoré a ko an ka Bamakɔ siraba Boubacar Traoré kasara jugu caman bɛ boloda a ko an t'an ɲini yɔrɔ janko ye an ka bolimafɛnw Boubacar pinɛ min b'u senkɔrɔ n'o ye France Eurovar pinɛ d'occasion ye Boubacar Traoré a ko kasara caman bɛ a jubaju filɛ nin ye nin kɛtɔ ye sa e dɔ ka kɔrɔlen tatɔla ye ka bɔ dɔ ka jamana kɔnɔ ka n'o suru an ka jamana kɔnɔ kɔrɔlen in fana de bɛ anw fana arranger yan o bɛ ɲɛw ma di o kɔrɔ ko anw de ye bololankolon ye anw de ye fantan ye anw de ye misikinɛ ye ayiwa dɔ ka ɲaman cɛ ka bɔ a fɛ yen ka n'o suru anw kan ayi dɛ ɲaman tɛ dɛ bawo a bɛ don mobili minnu na a b'o mobili tigiw a b'olu nimisi wasa dɔ ka ɲaman cɛtɔ don baasi tɛ Boubacar i b'a dɔn n'o don ni diminɛ bɛ dɔ dilan de i bɛ usine de dilan yan mobili d'occasion ninnu caman na n'a bɛ f'u ma ko France Eurovar n'i y'a san k'a fɔ ko n ye mobili kura san Boubacar Traoré mobili dɔnba b'i lajɛ k'a kunkolo firifiri mobili bilalen fourrière la a ma fɔ ye kabi ala ye diɲɛ da dɔ ka kɔrɔlen dɔ ka kura ye wa o fana ye tiɲɛ an ka taa Boubacar fasɛrɛba n'o ye MT
a ko nansaraw ka jamana kɔnɔna la olu kɔni ye sariya minnu dilan k'olu b'o bato a bato cogo la Bakari maa si tɛ pan sariya kunna a ko sariya dama ka kan bɛɛ lajɛlen la a ko bolimafɛn Bakari pinɛ o ye fɛnba ye a kɔrɔ pinɛ de b'a to a bɛ wuli ni maanifin ye Bakari Tarawele ni k'i ka maamako ɲɛnabɔ faseke b'a ko n'i y'a lajɛ pinɛ minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la a pinɛ occasion de ka ca kosɛbɛ Bakari nansara jamanaw la diɲɛ ma don o don conteneur de bɛ don jamana in kɔnɔ Bakari min ye remorque de sɔnsɔnlen bɛɛ n'o ye pinɛ d'occasion ye Bakari Tarawele a sugu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la faseke b'a ko a ko n'i ye pinɛ kura lajɛ ale de ye pinɛ lakika ye Bakari Tarawele n'i y'o don i ka mobili la mobili bolili a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ wa min ye kasara dɔw bɛ Bakari bɛ kisi o ma sabu n'i y'a lajɛ kasara dɔw bɛ pinɛ kɔni n'o de cira mobili bɛ to lamaga la ni ka taa dafiri n'a bolibaa ye a ko ni caman bɔra ka sababu kɛ o ye faseke b'a ko Bakari min ye pinɛ kura a dɔw bɛ o bɛ daminɛ 4500 ni ka taa bila 8000 na dɔw yɛrɛ bɛ o bɔ o ni san cɛ Bakari Tarawele a ko k'a dɔnnen don ko k'a fɔ ko dɔnbaliya don a dɔnnen don tigitigi malidenw fɛ 4500 ka taa se 8000 la o ye tile joli nasɔngɔ ye farafinna yan Bakari Tarawele faseke b'a ko a ko in dɔnnen don a tiɲɛ dɔnnen don nka fɛn mun tɛ bolo kɔnɔ ni ko i bɛ bolo tuma min bolo laban bɛ kari a ko mobili bolila bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko pinɛ lakika ye pinɛ kura ye nka Bakari n'i ye maanifin girintɔla pinɛ d'occasion kan se de t'an ye bɛɛ de ye fantan ye bɛɛ de ye misikinɛ ye Bakari min ye pinɛ d'occasion ye 1400 1500 pinɛ kɔrɔ bɔlen mobili dɔ la k'o ta banna a bara ta Buwa Jabate mobili fana n'a ka occasion ya cogo a million sigiyɔrɔma caman don ha n'i sera k'o don mobili la i kan ka se ka 10,000 kɔ kɔni don pinɛ na Bakari tɛ min kalama i tɛ million kɔnɔ n bɛ gundo dɔ f'i ye bi anw tɛ mobilitigi ye koyi aw mobilitigi de b'a ɲɛfɔ an ɲɛna taji 400 bɛ kɛ Jakarta kɔnɔ dɛ mobili bɛ t'u jɔ station na bi gazoli 400 essence 400 dugu in ka gɛlɛn bi ayiwa a b'an kɔnɔ k'an kelen don Bakari n'i ye maa o maa ye a bɛ wa minnu bɛ 400 kɛ Jakarta la walima 300 o bɛɛ kɛra 200 ou bien 100 Bakari n ye maa caman kɔlɔsi station na n'aw jɔlen bɛ n'u bɛ fɛ k'a fɔ ko carburant 400 na kɛ kun u tɛ fɛ k'u kankɔrɔta walasa aw minnu bɛ kɛrɛfɛ aw k'a mɛn ayiwa a kana kɛ an ka fura feere yɔrɔ pharmacie kɔnɔna ye dɛ fɛn bɛ fɛn na n'i taara k'i bɛ to i b'a ye adamaden kumakan de bɛ jigin a kɔnɔ ten o tɛ bɔ kɛnɛ ma diɲɛ kɔnɔ Bakari Tarawele u bɛ se k'u vitre jiginɛ k'u bolo ka taa pompise la k'i gɛrɛ yan sabu n bɛna min f'i ye a tɛ se ka bɔ yan fantanya ni maloya ma hali carburant 300 bi mobilitigiw b'a san bi dugu in ka gɛlɛn koyi maa min bɛ ka carburant san o y'a kɛlen ye moto ye ngo y'a kɛlen ye moto ye n'a fɔra ko ka taa 80,000 don pinɛ kelen na Mali kɔnɔ o bɛ bɔ min sogo ka fasa muru da ka gogo ye Bakari fasiri b'a ko a ko n'i y'a lajɛ an ka bana dɔnnen bɛɛ Bakari a fura ye min ye o dɔnnen bɛɛ nka ko fantanya ale de ye jugu ye a ko fantanya de bɛ bɛɛ lajɛlen la Bakari Tarawele mobili minnu bɛ maanifin donni maa 80 maa 60 ni ka taa n'u ye dugu ni dugu Bakari Tarawele ko man ka kɛ pinɛ langolo ye nka n'i y'a lajɛ mobili ka to boli la pinɛ ka foro mobili k'i lama ka t'i dafiri ni jama ye a ko Mali kɔnɔ Bakari ko min kɛra kuncili to ban a ko nin bɛɛ lajɛlen ye pinɛ jugu san ye a ko n'i y'a lajɛ hali visite technique la Bakari Tarawele maa dɔw kɔni b'u jɛɲɔgɔn de ka pinɛ sigi o yɔrɔ in de la dɛ ni ka taa visite technique kɛ n'u ka pinɛ ye dɛ o taabolo in de ma u ka extincteur Bakari ka taa bila u ka triangle la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ singa ni ka taa n'a visite kɛyɔrɔ la n'olu kɔni y'a ye kaban o y'olu ka baara bannen n'u bɔra visite la Bakari k'u b'a bɛɛ lajɛlen lasegin a tigi ma i y'o kɛ jɔnni na i m'o kɛ faamaw na i y'o k'i yɛrɛ la voilà don min na n'a kɛra ko ye jɔnni b'a kɔnɔ k'a boli a kɔlɔlɔ ye bɛɛ ou bien n'e yɛrɛ t'a kɔnɔ soma dɔ b'a kɔnɔ fɛn dɔ bɛ sariya batoli a bɛ jamanaden caman de kɔnɔ k'i bɛ sariya bato maa minnu b'an kunna ɲɛmaaw ye sariya n'a dilanna maa si man k'i pan kunna a ka ɲi ka bato jamanaden bɛɛ lajɛlen kan n'a fɔra ko min man ɲi maa ɲɛ b'i la o maa ɲɛ t'i la o a dabila a nafa b'i de kan nka maa ɲɛ tɛ na a fɔra k'a man ɲi nka ne b'a dɔn faama ti yan polisi ti yan o tuma n bɛ ɲɛtugu k'a kɛ foyi ti bɔ a la n'i ye min sɔrɔ o la o t'i kelen kungo ye kosɛbɛ kɛ o ye jamana kɔnɔ bi dɛ Bakari Tarawele fasiri b'a ko a ko nin pinɛ d'occasion ko in Bakari Tarawele e ko nin bɛ ban Mali kɔnɔ de a ko maa dɔ bɛ n'o ye Musa Jɔnbana ale ye cɛkɔrɔba ye ale bɛ pinɛ d'occasion feere la a bɛ san 25 bɔ a ko n'i y'a lajɛ a ko in kɔni kɛra kɔlɔdingɛ ye ale bolo sabu san kɔnɔ ale bɛ se ka miliyɔn 12 sɔrɔ tɔnɔ na a ko ale kɛmɛ ka maa minnu ta u ka baara kɛ a bolo Bakari Tarawele ko dagosi de ka bon kosɛbɛ k'ale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka entreprise kɔni créé wa ko maa 2 b'ale ka baarakɛlaw
baarakɛlaw la minnu tilala université la u ma baara sɔrɔ a ko ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka du musakaw d'u ma a ko n'i y'a lajɛ pinɛ d'éducation kɔni Mali kɔnɔ k'a sugu tɛ gala dɛ o tuma ko n'i y'a lajɛ dɔw de fana bɛ yen wagati k'u bɛ pinɛ dɔ ta ni k'o baratu k'o don mobili dɔ la k'a sɔrɔ o t'a to ye k'o de fana kasara ka bon n'a bɛɛ lajɛlen a ko an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la pinɛ d'éducation fana bɛ yen pinɛ d'éducation bɛ yen premier choix bɛ yen ni maa min ma ɲa sa ni ko fantanya fɛ i ta kɛ premier choix ye i b'o bɛ ɲɛdɔn a la an ta ɲɔgɔnna kɔni mobilitigiw wei kunnafoni filɛ nin ye kana bila fɔlɔ dɛ e ta ye premier choix ye wa Kurasi t'an ye Amady e ta ye premier choix ye e ta kɔni hali numéro t'o la yɛrɛ kurasi t'an ye i bolo don Bɔjɔwate ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant ko an ka taa Gabriel Touré la ni i n'a fɔ n yɛrɛ bɛ deli k'a f'i ye cogo min na min ye Gabriel Touré n'a tɔgɔ fɔla banabaatɔ fara banabaatɔ kɔrɔsigi kan bɛɛ lajɛlen ja bɛ tigɛ Gabriel Touré a baarakɛlaw kununko u y'u ka foroba lajɛrɛ dɔ kɛ ka u ka dusumakasa ani ka o jira n'i y'a ta k'a lajɛ baarakɛla ninnu jaso bɛ lafasali tɔnjɛkulu min na ni o y'o ka comité syndical ye o fana o dulon bɛ lafasali tɔnjɛkuluba dɔ la kɛnɛya bunakun kan n'o bɛ wele ko syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la famille o kɔni o y'a jira k'a fɔ olu na tile 11 baara bila ni ka o kɛ n'o bɛ bɛn lɛrɛ 240 ma 240 heures o bɛ bɛn tile 11 ma fasirikɛba n'o ye Yusufu Kamara ye Yusufu ko min ye ninnu ka nin foroba lajɛrɛ ye n'o ye Gabriel Touré baarakɛlaw ye k'a jira k'a fɔ k'u na baara bila tile 11 bɔɲɔgɔnko ko u b'a la k'u ka laɲiniw de kɛ laɲini minnu n'o y'a ta k'a da gouvernement ɲɛkɔrɔ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ n'a ma fili waati tɛmɛlenw na i b'a ye k'a fɔ ninnu kun ye baara bila kɛ min kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ o y'a fɔlɔ tile 3 dɔ la o kɔfɛ ka na se tile 4 ma bawo u ye baara bila tile 3 baara bila min kɛ o bɔla ka kɛ novembre kalo tɛmɛlen san 2020 o kɔfɛ o ye tile 4 baara bila kɛ décembre kalo in yɛrɛ kɔnɔna na san 2021 o kɔnɔna na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye comité du syndicat du centre hospitalier universitaire Gabriel Touré o kɔni ye a jira o ka jɛkulu ka kuma lasela sabula n'o ye Jime Kante ye k'a jira k'a fɔ o ni gouvernement o kun ye bɛnkan dɔ tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele ko protocole o kɔrɔfɔ ye o kɔni olu ɲɛ b'a fɛ ka mɛn sira la bawo saga n'a ka waati n'u ko k'u bɛ baara bila i b'a ye k'a fɔ min ye kumaɲɔgɔnyaw ye maaw bɛ ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na minnu bɛ taa ka taa kuma olu fɛ waasa o ka se ka baara a kana se ka ɲɔngiri wa n'i ye kɔrɔfɔ lajɛ ko kun tɛ bɔ fɛn min na muɲun tɛ o ɲɛ olu ka laɲini ɲɛsin bɛ fɛn min ma o de ye maa minnu bɔ u nɔfɛ al'olu yɛrɛ bakun o ka se ka bila minɛn kɔnɔna na minɛn min n'o bɛ se ka kɛ sabu ye o ka se ka baara ɲuman ta ni ka banabaatɔ n'u kɔrɔsigibaw ni ka u sɛgɛrɛ o fana bɔlen koyi a jirala fana k'a fɔ min ye olu sen doli ye AMO la fufalaki la n'o ye gratuit ye o ko k'u u bɛ fɛ u ka tɔndenw u ka laɲini kɔnɔna na u ka tɔndenw sen ka ye o fana na min ye assurance maladie obligatoire ye bawo o fana bɔlen koyi min ye u ka baarakɛɲɔgɔnw ye maa 72 ani bɔɲɔgɔnko n'o ye agent contractuel ye ko b'a fɛ u ka olu tɛgɛ don forobaca la n'o ye fonction publique ye o fana bɔlen koyi maa 76 ani 6 fana ka kɔn 72 in ye olu fana u sen ka se ka don o fonction publique kelen la wa hakɛ dɔw bɛ yen n'o bɛ kɛ sabu ye ka hakɛ dɔ ta a fɔ o sariya bolo o bɛ kɛ sabu ye ni ka hakɛ dɔ di ni maa kofɔlen ninnu ma ni o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka sefɔ wari 40,000 ni ka o sɔrɔ k'o ka di u ma o nafolo a kofɔrɔw ye o kɔni u ɲɛ mɛn bɛ sira la k'olu b'a la ka baaraba kule min kɛ Gabriel Touré kɔnɔna na ko n'a fɔra olu fana tɛ se u taa fɛɛrɛ wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ o jigi ye nafolonin ni tɔrɔmɔɲɔ minnu ye n'o kan ka di u ma n'a fɔra k'o fana bɛ tila ka mɛn sira la tun k'a bɛ kɛ sabu ye ne ka maanifin hakili bila ni ka a wasu maa kofɔlen n'o ye Jime Kante ye a y'i banba kuma kan halisa a y'a jira k'a fɔ ni jamana ni a ma olu ka hakilinaw ni ka o ɲɛnabɔ a bɛ kɛ sabu ye olu ka baara bila cari ni ka o boloda waati ni don nataw kɔnɔna na bawo ko kɔsa in yɛrɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ a sodamasuru ko misali bɛ ta o kan min ye an ka kɛnɛyaso 13 ye olu kɔni kun t'a la jɛkulu fɛ jɛkulu min kɔni n'o o bɛ wele ko
ANEH o ye Agence nationale de l'évaluation des hôpitaux ye olu bɛ sɛgɛsɛgɛli de ta ka ɲɛsin an ka lapitaniso ninnu ma u bɛ baara min kɛ san kɔnɔ ka se ka jɔnjɔn ta k'a di maa damadɔ ma n'o ye lapitaniso damadɔ ye o senfɛ k'i b'a ye k'a fɔ Gabriel Touré min ye Sikaso hôpital régional tɛmɛlen kɔ bawo o de ye sara fɔlɔ ni ka i wuli k'i jɔ ni o ye o bɔlen kɔ ye Luxembourg fana nana min ye hôpital Gabriel Touré o kɔni k'o ma kɛ foyi ye laban kɔ min ye deri ye a ye jɔyɔrɔ laban a y'o de sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ taabolo ye ani k'o ye hakilina ye o kan ka maaninfin hakili kunu ɲɛmaaw k'u bila k'u hakili miiri olu mako bɛ minɛn minnu na ani u mako bɛ hakɛ minnu na u ka bila o minɛn kɔnɔna na waasa min y'o ka baara ye a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na min ye nin jɛkulu ye u ka kuma lasela halisa n'o ye Jime Kante ye a ko o bɛ fɛn min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ o de ye olu ka bila minɛn kɔnɔna na minɛn min kɔni b'a to o ka se ka banabaatɔ n'u kɔrɔsomɔgɔw k'o ningu ni ka o lasosa waasa bana dimi o bɛ se ka ta ka bɔ banabaatɔ kan cogo min na ko nka ko n'a ko ma lajɛ ɲɛma jɔlen na waati ni don nataw kɔnɔna na k'o bɛ n'olu degu k'u girin k'u bila kɛnɛ dɔ kan kɛnɛ min kɔni ni a ko kuncɛtɔla a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya belebele ye nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na maa min ka fasiri don o de ye Yusufu Kamara ye kuma ka ɲi Bukari an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn o tɛ ko turabilen mana maa min fa faga n'i ye tonkunbilen ye i bɛ siran ne ye tiɲɛ ne ko bala cogo bɛ ten Bukari Tarawele ne bɛ n tigɛ don l'indicateur du renouveau fasiriba n'o ye Bala Soumaïla Tarawele a ko honorable député Soumaïla Cissé Bukari Tarawele faso maliden a ye diɲɛ to a ko juma tɛmɛnen min ye Soumaïla Noël don yɛrɛ décembre kalo tile 25 Bukari Tarawele Soumaïla Cissé URD ale ɲɛmaa fasiriba ko Soumaïla kelen ka diɲɛ to min ye ɲɛji musomuso Bukari tigɛma don la balimaw parti o tɔndenw ni ka taa bila faso malidenw na jamana kɔnɔ jamana in kɔfɛ Bukari Tarawele kasiba o de cayara kosɛbɛ n'i y'a lajɛ Soumaïla maa kun don kalalikɛla don politiki maa kun don jamana in kanu mun kun b'a dusukun na fasiriba ko siga kɔni tɛ min na san 2022 a ko jamana masakɛ kalafili mun kan ka boloda ko Soumaïla kun bɛ sɔn ka kɛ garisigɛ dumatigi fasiriba ko nka Ala ma sɔn o ma a ko Ala mana ko kɛ o de ka ɲi fasiriba URD o ɲɛmaaba don URD ale ye politiki tɔnbelebeleba ye min tun bɛ Ngwara da la fasiriba ko Soumaïla a kelen kɔ ka diɲɛ to min ye an ka jamana ye u kana bɔ ni k'u ka duwawu don n'u ka bonyamasegin Bukari ni k'o ta ka Soumaïla sɛgɛrɛ ni k'a ka denbaya sɛgɛrɛ fari an ka wele min ye premier ministre kura ye Modibo Sidibe Bukari Tarawele ale y'a jira k'a fɔ ko maaba tar'i da a ko nin cɛba in Bukari Tarawele ko faso kanu tun b'a dusukun na wa jamana in ka bɔ nɔgɔ la ko dabali n'o fɛɛrɛ caman tun b'a bolo o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye MPR ye o ɲɛmaa fana y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔni ale bololankolonna cɛ belebeleba dɔ la cɛ belebeleba mun n'a kun bɛna ka seko n'a ka dɔnko jira malidenw na wa Mali fana ka kɛ jamana sankɔrɔ talen ko dabali fana tun b'a bolo Senedi faso yiriwatɔn o ɲɛmaaba n'o ye Maître Muntaka Tali ye Bukari Tarawele o y'a jira k'a fɔ ko Mali tɛ ban nin nimisa in kɔnɔna la sabu min kɔni Mali ka cɛba dɔ kɔni ko tar'i da min ye jiriba dɔ binna vraiment tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye FSD ye Bukari Tarawele i b'a ye k'a fɔ o tɔndenw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ min ye olu ka dankɔrɔba tar'i da sabu Soumaïla URD ɲɛmaa don URD ale kɔni tun kan bɛ ka politiki tɔnbolo sigi n'o ye Front pour la sauvegarde de la démocratie FSD o ɲɛmaa ba kun don o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Bukari Tarawele n'i y'a lajɛ min ye ɲɛfungekaw ye olu bɛ ɲɛji musomuso na olu y'a jira k'a fɔ kabini sanga kɔni lasera ko Soumaïla diɲɛ to Soumaïla bangedugu n'o ye ɲɛfunge Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la wari k'a kɛra sogokan de ye yenkaw bolo cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen kɔni y'i bolo de kun ni ka woronto caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko kuma min bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ fasiriba ko saya nkalon kɔni ko tɛ o tigɛ man di fasiriba ko n'i y'a lajɛ Bukari Tarawele min kɔni ye Soumaïla Cissé a tun bɛ bamanci dɔw bolo o bamanci ninnu u ye Soumaïla minɛ kalo 6 o kalo 6 kɔnɔ Soumaïla kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ boloda ni ka tiga di ɲɔgɔnmaw kɛ yaasa Soumaïla bɛ se ka wugɔ bɛ cogo min na a ɲuman bɛ se ka se anw yɛrɛ ma yan Bukari Tarawele Ala y'a kɛ o kɛra min ye kalo 3 tɛmɛnen kɔ Soumaïla kɔni bilala a bilala don min na k'a daminɛ pankuru jigikɛnɛ Modibo Keyita
ka taa bila a ka so Badalabugu ni ka taa masakɛbulon la Boubacar Traoré a don in kama i b'a fɔ ko Bamakɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bolo furancɛ Ala ni nisɔndiya ni muguri Mali président kura Soumaïla Cissé a bɔra bolo la min ye Mali président kura nata Soumaïla Cissé an y'a ɲuman sɔrɔ Boubacar Traoré o de tɛgɛrɛ fɔ n'o nisɔndiya kun bɛ min ye kalo 3 tɛmɛnin kɔ Boubacar ko Soumaïla kɔni a tilala na fasiriba ko Soumaïla Cissé a fatura juma tɛmɛnen ye a ko ni Ala ni kira sɔnna ma alamisa don n'o ye sinikɛnɛ ye décembre kalo tile 31 nɛgɛ kaɲa 10 Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ na Soumaïla su o bɛ na ni su nana o dugusajɛ juma n'o bɛ bɛn janvier kalo o tile gale ma o kuma min ye Soumaïla a bɛ ta ni ka taa bila ka dayɔrɔ laban kɔnɔna la min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fɛ sabu su a bɛ jamana o ka dangana kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Bala Soumaïla Traoré ale ka sɛbɛnni don Bala Soumaïla Traoré an b'a fɔ Bɔ Jabate an bɛ dugawu don de kɛ Hali Busa ni cɛba in Ala ka dugu suma a kɔrɔ a taara ka si min to Ala k'o kalifa a denw na min ye du barika ye Ala kan'o ta a fɛ ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o b'a wele ko l'indépendant i ye Soumaïla ta in fɔ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ n da bɛna tu maa min fana to a la n'o ye Burundi jamanakuntigi kɔrɔ ye ale fana a danyana a jirala k'a fɔ min ye diɲɛ laban bana ye k'o de kɛra a sababu ye bawo bana ko a daminɛna faso Maliba kɔnɔna na yan maaw kamana gale n'o y'a kɛrɛfɛmaw ye olu kɔni y'a don pankuru kɔnɔ ni ka Faransi faaba ni ka o sɛgɛrɛ maa kofɔlen Pierre Buyoya a ci tun bɛ san 71 bɔ ɲɔgɔnko la wa a tun bɛ jɛkulu fana ɲɛmaaya la n'o de ye Nations Unies n'o ye Jɛnsilani tɔnba ka ci fara bolofara dɔ ye n'o o kɔni a y'o jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka timɛ ka se a hakɛ la wa min ye farafinna keleya tɔnba ka jɛkulu fana o fana ɲɛmaaya kɔnikun ta bɛ ka kalifa a la n'o ye Misahɛli maa kofɔlen a ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen a nafuradama kana bɔ a fatuli don na a ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka nimisi wasa se Maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma Pierre Buyoya a kun jirala k'a fɔ k'a su k'a nata sutara a fa jamana kan n'o ye Burundi ye nka kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ yanni a yɛrɛ ka walan sɛmɛ ko bana ka tila ka don o ko juru la i b'a ye k'a fɔ maa kofɔlen a kun jirala k'a fɔ ko k'a to Burundi jamanakuntigiya la ko kɔrɔfɔ dɔw kun wulila a nɔfɛ o kɔrɔfɔ a ye wale dɔw kɛ o wale o kiiriw de bɔla ka kɛ hali n'a sɔrɔla a yɛrɛ kun tɛ kiiri bulon o kɔnɔna na a donni kama a jirala k'a fɔ k'a n'a si kaso ni ka o kɛ o kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ Pierre Buyoya ale fana y'a jira k'a fɔ a bɛ jɛkulu min ɲɛmaaya la farafinna keleya tɔnba to a la n'o ye Misahɛli ye k'a na wala sɛmɛ ni ka taa yɛrɛ lajɛya o lajɛyali walan sɛmɛ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ bana in kɔni de balila kana don a ko kɔrɔla la ni ka se ka a ka kɛnɛya ni ka dankari kɛ a la a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye bawo a fatula alamisa dɔ sufɛ ka dugu jɛ juma na Faransi faaba kɔnɔna na n'o ye Paris ye k'a yɛrɛ si ye n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ka si to san 71 bɔ ɲɔgɔnko la nka kɔ min kun ye kununko ye n'o bɛnna ntɛnɛn ma anw ka jamana cɛmancɛrɔ fanga ɲɛma n'o ye Bandaw ye a n'a ka gouvernement o kɔni ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ Pierre Buyoya laɲini minnu n'o kun kɛn bɛ k'a fɔ ko a su nata don a fa jamana kan n'o ye Burundi ye ko o bɔla a ma min ye a ka janajaw ye k'o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ni ka kɛ anw ka faso Maliba kɔnɔna na min ye Ala deli belebele n'o bɛ Messi ko fɔ ka se kɛ tasibila ye ka ɲɛsin a ma dugu bɛ se ka suma a kɔrɔ cogo min na o baaraw ko o na bolo da anw ka Tuwamuru ka misiri belebele kɔnɔna na n'o ye Grande Cathédrale de Bamako ye wa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an ka Tuwamuru ka kaburudo min n'o filɛ nin ye Bamakɔ kura o kɔni ko a ka sutaralu baara yɔrɔ fin farafinna ka ɲɛ t'a la Boubacar Traoré an ta o laban ye boli ye l'indépendant fasiriba n'o ye Sori Ibrahima Kulubali l'indépendant kɔnɔ Boubacar a fana kɛn bɛ ka sɛbɛnni kɛ a y'a yira k'a fɔ hali bi an ka to sira tɔw guwan Boubacar Traoré jua kun tɛmɛnen maa 7 min ni sécurité d'État ye wele bila u ma Boubacar Traoré maa 7 la ko maa 6 olu kɔni taara ni ka taa n'olu ye kaɲɛ na k'olu di gendarme ma fasiriba ko Boubacar a ko min ye Mamadu Kasoke n'ale ye commune 3nan o procureur ba ale kɔni u bilala ale ka bolo kɔnɔna la sabu ko jamana kɔni ye fɛn dɔ jateminɛ nɔfɛ ni ka jalaki ta k'u sɛgɛrɛ jamana bilisa ɲagamini jamana min kɔni ye ka fɔɲɔgɔnko don fanga kɔrɔla la Boubacar Traoré ko kasa yera u nɔfɛ u bɛ minɛ tuma min na Boubacar Traoré kunnafoni foyi ma sɔrɔ u minɛli kun na nka min kɔni ye ni maa 7 ye kumakan min tilala ka bɔ u minɛlen kɔfɛ o de ye o kuma k'u bɛ fɛ ka fanga senkɔrɔma yuguba fasiriba ko a ko min ye sécurité
sécurité d'état ye ale kɔni ye jarajakulu ye min sigilen bɛ basigi kɔnɔna la jamana kɔnɔna la maa o maa ko de bɛ fɛ ka dangari kɛ min ye fanga la Bakari Tarawele ni ka se k'o kunbɛn walima ni k'olu minɛ k'u di kiiritigɛlaw ma fasiriba ko maa 7 la Bakari min kɔni ye maa 6 ye o taara ni ka taa n'o ye Mamadu Kasoke ale ka cakɛyɔrɔ la n'o ye commune 3 au tribunal ye fasiriba ko Mamadu Kasoke ale ye tɛgɛ nɔbila dɔ kɛ ni ka kankɔrɔ ta k'a yira k'a fɔ maa minnu bilala ale ka bolo kɔnɔna la o kuma tɛgɛ nɔbila in yɛrɛ kɛra min ye kalo tile 27 kari tɛmɛnen ye a yirala diɲɛma la kunu kalo tile 28 Bakari Tarawele tɛgɛ nɔbila in bɛ mun fɔ a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye jango kɛrɛnkɛrɛnnen la jarajakulu min sigilen bɛ basigi kɔnɔna la ni ka jamana kunnafoni k'a dɔdɔlima n'o ye sécurité d'état ye ko olu kɔni ye maa minnu minɛ k'a bila ale ka bolo kan Bakari Tarawele k'a yirala k'a fɔ jateminɛ ka fanga senkɔrɔma cɛ Bakari Tarawele o kuma ko baara tan bɛ k'a di ale ma baara min di bɛ ale ma o kuma jalaki min tan bɛ k'u sɛgɛrɛ baara daminɛ la ale k'a ko sɛgɛsɛgɛ ni k'a tiɲɛ n'a nkalon dɔn ale k'a dɔn o kuma baara in a kɛra ka da fɛn minnu kan Bakari Tarawele ni min kora k'i jɛ o bɛ bila ni ka taa ka denbaya kɔnɔna la ni maa min ma ko k'a jɛ o kuma ko bɛ to ale bɛ kiiritigɛlaw ka bolo kɔnɔna la fɛn mun kan ka ko la jamana fɛ ko na bolo da Mamadu Kasoke a y'a yira k'a fɔ maa 7 la maa 6 min bɛ ale ka bolo kɔnɔna la a y'i da don o tɔgɔ la n'o ye Mamadu Kone trésorier et payeur général do Vital Robert Diop ale ye directeur général de la société PMI Mali Suleiman Kansayi receveur général du district Sekou Traoré secrétaire général de la présidence de la République Mohamed Bachili alias Ras Bacha chroniqueur radio Agibou Makitala directeur général adjoint de l'AGFO Bakari Tarawele ko ne kɔni taara ni ka di Mamadu Kasoke ma wa siga ka maa bɛ siga ha bawo ninnu fɛn tɔgɔ fɔlen filɛ nin o bɛ jɛkulu minnu kunna wariba kule de bɛ yen i ko ten Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ka kuma n'o ye Sori Ibrahima Kulubali ye a ko ni maa 6 kɔni Bakari u bɛ ka un gendarme maaw ka bolo kɔnɔna la Bakari Tarawele ale ni min ye Mamadu Kasoke n'ale commune 3 procureur ba ye a ko maa 1 min bɛ yen Bakari n'o kɔni samana ka bɔ maa 7 cɛ la i b'a ye k'a fɔ o de ye directeur général de l'AGFO n'o ye Suhabu Kulubali Bakari Tarawele ko ale kɔni bilala ale ka taa ka so fasiriba ko ale kɔni bilala ka taa ka so a na kɛ n'ale kɔni jabajɛra nin ko in na fɔlɔ sabu maa 7 minɛna ɲɔgɔn fɛ maa 6 bɛ bolo la maa 1 taara so fasiriba ko a ko min ye adamadenya hakɛ tɔbɔtɔli ye Bakari Tarawele bɛɛ lajɛlen ka se ka minɛ bolo kelen na dangari kana kɛ maa si kan k'i bɛ kasobon kɔnɔna la min ye MDH ye ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ a taara ni maa 6 dengu kan kɔnɔna la n'a sɔrɔ o tɛ bolojugu kɔnɔna la sabu Bakari Tarawele minɛli mana bolo da cogo o cogo maninfin a kan ka magoto hakɛ kɔnɔna la siyɔrɔ ɲuman Bakari ni ka taa bila ka dunfɛnw na ale ni tɔɔrɔ man ka ta ka da kan min bɛ a ni tɔɔrɔ kosɛbɛ fasiriba ko Bakari Tarawele min ye MDH a y'o wuli ka jɔ kɛ ka taa lajɛ Bakari Tarawele k'a ma fɔ a jigin kɔ sabu a taara sɔrɔ u bɛ minɛ bolo cogo ɲuman na nka k'u ye kangari belebeleba da fo ka taa fɔ ko nin ko in kɔni jala tigɛra fanga fɛ Bakari Tarawele min ye jalakibaatɔw ye walima maa minnu bɛ n'olu kora k'u jɛ k'u hɔrɔnya ka t'u ka denbaya la MDH maaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni na to k'u lajɛ Bakari Tarawele fo ka taa fɔ sa ko baara kɔni a kɛra sariya kɔnɔna la n'o ye diɲɛ seligɛnɛni bɛɛ lajɛlen ka sariyaba ye Bakari Tarawele maninfin mana minɛ cogo o cogo fanga fɛ tɔɔrɔ jugu dɔ bɛ yen k'o kana da tigi kan fasiriba ko a ko ni maa 6 min bɛ bolo la Bakari Tarawele ko n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ni jamana premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen k'u ye jɛɲɔgɔn ye n'o ye Dr Boubou Cissé ye fasiriba ko min ye sécurité d'état Bakari Tarawele k'u delila ka taa Boubou ka so kɔni k'a larawuli k'a lajɛ a kɛra Boubou kɔfɛ o tuma min kɔni yɔrɔ caman u y'o bilisa ɲagami Bakari ni ka so minɛn kɔni ta k'u turu kun kan ni ka taa n'u yɛrɛ ye e ko kɔsa in na yanni ka tɛmɛ Boubou Cissé o waleya min bɔlen ni datula la a kɔni a taara jalakili sɛbɛn dɔw ka ɲɛsin karisa ma nanzara kan fɔlɔw ma minalew sori da sera ma fasiriba ko Bakari Tarawele o min kɛra Boubou ka sokɔnɔna la n'a y'a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ a nisɔngoyara Boubou ale kɔni ye plainte kɔni ta Bakari ni k'o lase maa minnu kɛra sababu ye ka nin tɔɔrɔ jugu ta k'ale ka sokɔnɔna sɛgɛrɛ ka tila k'a yɛrɛ ko k'a jɛ ko nin ko in na k'ale jabajɛlen don kosɛbɛ a ma maa ci a da tɛ fitinɛna a da tɛ bisi basala jamana kɔnɔna la o tuma ko t'ale ka baara ye ni ka jamana ɲagami
ko tɛ maliden si ka hɛrɛ ye an bɛ don min na ko bi o tuma ale tɔgɔ min b'o la ko k'a tɔgɔ ko ka bɔ nin ko in na fasiriba ko maa minnu bɛ bolola ko nin bɛɛ lajɛlen ni bubu ye jɛɲɔgɔnma ye o tuma min kɔni ye an bɛ don min na ko bi Mamadu Kasoke Bɔkari Tarawele ni maa wɔɔrɔ b'a ka bolo kɔnɔna la a ko in a bɛna kuncɛ waati jumɛn kɔnɔ ni ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ di ka nkalonitigi ka nkalon d'a ma a ko o ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni filanan ye a ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔ Jabate naamu o ko tɛ tɛgɛ bila n k'i sɔn o tɛ maa